An balimaw ani yankuma bi kibaran b'an bolo kala saw ma o de ye ko Bubakari Yaliku ye ni ale ye kunnafoni dila an ka jamana kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn min bɛ ni a bɛ fɔ ma ko journal Le Pays o ɲɛmaaba fɛnɛ don an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye kunun novembre kalo tile 29 ale kɔni tun bɛ Bamako commune 5 tribunal kɔni na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen kɔni welela bɔgɔ jeninen kan cour constitutionnelle mɔgɔw de fɛ ni o ye an ka jamana sariya sunba bulonba yɛrɛ mɔgɔw ye ninnu ka jate la kɔni u y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ kunnafoni dila ye ko a ye sɛbɛnni dɔ de kɔni kɛ min bɛ tali kɛ miliyɔn 900 dɔ kan ko min yɛrɛ ye cour constitutionnelle maaw ye ko u kɔni ye u tɛgɛ da o kan dogo kɔni na min yɛrɛ ye ni maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko sɛbɛnni min kɛra olu kan ko o kɔni o tɛ tiɲɛ ye an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin hokumu kɔnɔna na kɔni min yɛrɛ ye an ka kunnafoni dila caman ye minnu kɔni tun bɛ Bamako yan nɔ olu kɔni bɔra ka taa u dɛmɛ don u tɔɲɔgɔnw kɔni ma commune 5 tribunal la nin don ninnu caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin kiiri in ye ko a kun tɛ k'a fɔ kɔni ko nkalon kɔni tigɛra ka da cour constitutionnelle la k'a kun ye de ko cogo min na maaw kɔni min yɛrɛ ye kunnafoni dilaw ye u bɛ se k'u datugu kuma caman kɔni kan cogoya min na o de kama caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna jɛ ni nin ye wa k'olu ka dɛmɛ kɔni bɛ u tɔɲɔgɔn kɔni ye min yɛrɛ ye Bubakari Yaliku ye kɔni ye tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Tɔnbukutu duguma kalanso ni o ye éducation de base ye olu kɔni karamɔgɔw kɔni bɛ baara bila kura la min daminɛna kabini novembre kalo tile 27 ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni min yɛrɛ ye u ka musaka ko caman ye olu kɔni ma ɲɛnabɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ kabini salon kɔni ko olu b'o tiriki tɔrɔkɔ kɔni na ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko musaka ninnu bɛ tali kɛ min yɛrɛ ye u ka sara dɔw ye min tun kan ka k'u ye k'a d'a kan u ye surveillance min kɛ salon examen la ko n'o yɛrɛ bɔra yen ko subvention ni o ye warimugu ye jamana yɛrɛ kan ka min ta k'a di école communautaire ma ni o ye dugu commune yɛrɛ écolesow ye ko wari ninnu kɔni si ma di ko n'i ye olu yɛrɛ bɛɛ ta ka bɔ yen ko olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan u b'u ka kalan di yɔrɔ la yɔrɔ min na jamana yɛrɛ cakɛyɔrɔ caman kɔni o tɛ yen o yɔrɔ ninnu na o de kɔni kama olu y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na olu yɛrɛ bɛ se ka jamana cakɛyɔrɔ ninnu kɔni lasegin kɔrɔnfɛla dugu ninnu kɔni na cogo min na olu yɛrɛ ni maa tɔw kɔni bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye u ka baara kɔnɔna na o de kɔni kama min yɛrɛ ye Tɔnbukutu karamɔgɔ ni u ye duguma kalanso karamɔgɔw ye olu ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ yen olu kɔni bɛɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka nin baara bila kuda in kɔni k'o daminɛ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna nin jɔ fo olu ka laɲini ninnu kɔni olu bɛ se ka sabati cogoya min na an balimaw ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani Cɛkɔrɔba Kulomajɔ la.